Ambalma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana kabo malikona na munumbi kan lame jamana fanfa jamana kononi jamana koka ka ubela jele foni ka konyumandon au sokole ba ka radio Mandila Bamako 24 mimbe ina be kuna foni lateme au bela jele togola jema dongodo abalma ke na udenga Abdoulaye Twalife ka soro nyema ba ni asuru beteli ka jeje sarela alebi ka bara ubela jele jetemine ka ufoni ka konyumandon faso kononi faso koka doere taw maka usigini ga kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israelka kuna foni gere au sigile flekeneka odega ngabe bi kuna fonu la sotuma bi araba mina beneve nazara san kalo flana février kalo do bio clé moga ani nani de kabe bafra ani moga de kele sama farafingalo be dia sono ya rajaba kalo e ambala dan ka fo jatela bio clé temps ani flade jatela san kalo wolo flana do hejira samba kile kemenani ani binani flasando dogo de bike alaka nyeka dama bakurba fola bi kuna fonu fle kaulada ka fanga fanganyema danga Asimi Goita aleni jegulu tamana ka tu nyada malikele ka chaw dagaro ka menaka ka fe kuna fonu yenye foli kola ni ala yeshini jirana beragile sigilimbe ka general la amada ya sanuguna no uluga kiribi na kechugo de jamana kona na kuna fonu yenye foli kola kunu ma usigile tumeka fo mi kado ka fo araspatina no munu benia surulu minenembe ulu tunganga bla kunungo ko kera chigo mela kuna funu yenye foli kula nunu de benaka kuna funu la pamba be ka fara kuna funu wera obuna fara la so balanga na odinga fabla kubali ala ka nyeka dama kuna funu amba da menaka lana ka fo mali fanga nyema danga Asimi Goita alini kado ka fo je kulu wulila kata menaka ka ufe tama kunte dore katu nyada kelege chau ka wuliga jo jumende be ka nyesuma ubika bara jumende ke gela jumende be ni mapse ka fobi no ubika taka nyesuma ni noka munde ni ya soro jamana ka wuliga jo ka nyesuma atama senfa irela ka fo ko Asimi Goita apmbele ko fe mali la kana tilmo be la hala bunu na dasiru makuti binanja ka fu ni ala sona ma fere fo be ndo kanga tika ka nyesuma basigi ni lafia kama be fasoka wuliga jo ka sika basigi do jamana ko na ku labe nembo kama machabanga fola ko ni mibe sina neni sabateranga jamana basigi ka biskezo ni ko bla mene ko na mbe dugo de ke mali chronique libe basigi ni lafia ni foto de bale lebe ga welo no fe ala ko sabati namburai ambalona ka fo o hukumu kelengo na mi gunda mukrani na tombaksu marabulo ko na colonel Mamadou Suleiman Kone ale re tamato tani ka taynya da lakana tigilama yero jumende be binia soro benigele abuka kata mi kado ka fo tombaksu marabulo yi umunu zalo kona irela ka foko gunda mukao fe uyoke kata se yoro mbe ni asoro no be nyafunge ka fe ko fo kata bla asharat ambara ka fo yoro no bele ile keru fe kasura sela ka utiminanja wuli ga dabunu mbe ni asoro ka nganye suma ku dasi ni bele ile ma kuma kulomara tede da jamana mbasi ku mogo bola bi ambe dugo de ka afara chiko minala ka keti na mburai malikiri tigilamawu ambara ka fo sigi kelembe bele ile be ki sigi ne ka kiri tigilamawu shini amara sanona no uluga kiri kwene ukanga tige ka don ka fo ko ju kala ukiri mbe wele ko asisi amara ka fo ukwani ko kiri mbe ubuluka nala ishini jirana abara ukanga idangene ma jamana konena bela jirebe yere nyini galla yali mani mbe sena bi abina ke chukudi nga mamina no ukanga ke shini amara ka fo kunungo tarata mausigile tumbe ka fo rasbatina no munumbe ni asura yere ka fo kiri tigila ma ko wuliga dofe daw ka fola ko foitu nona ku menene be mikama e kada ko temene kuye mautu sigira ka foko kunungo ko ne kuna kana bla nga kiri tigila mau olu ya ira ka fo tena la ka ku ko na kana bla kunungo ko fo alibe sega sega lu wera ubesenga ka klaka ko nyere ka nyanyini ko sebe ka dangene ma ko bara ubale yele bina ke ubina toy fo ka tabla maskalo clé flana taina uba ira ka fo mi kado ka fo arasbatina kanubaw bela yele ko ni kunungo mausigile tumbe kado ka fo ni blali mi no make kubna toy kata si marsikalo clé fla ambala ka fo jetemene kuraw ulu be sigi senga ka ko jetemene be dugo dike fefo mi na ni malika nyeta ya ku bela yele ko na ala ku sabati namburai mami na fo do ni tegere fo ka fo ko malika le ka chaw kulu tara kidal mami na kado ka malik mawi tegere fo ka fo ko siga fo ba min kera no kera do frente men no yerla kidal ko na frogo mali jonjon ko no yirai anga bandri foti wala drapeau ko do o mi kera ni fo do mbo kulela ko koto sina zongoro tubo tubani fenyiman tomati ba ma tamanyo fo mi kado ka fo mali bilama kidal kunga ngoro fo ni kado ka fo mi manyema uni nyonje akene be furujugo ya tisa ngagmati ba
mi ka do ka fo jonjo krotale ni ya soro anga gouverneur mi be ka se ka Mali drapeau kwani o be ka lever lava min ke ni mautume ka ni so jando ye ma do kala ka wuli ka joga tuguni ku ti jana ka ta sama ka jingi duguma ka tereke ka jira ka fo mu mita Mali drapeau kwani ka dlo ino yoro en kika do ka fo ulu kwa mara o ti jana e choko shekina ka fo ko Mali bandiri kwani o ka dlo ye ma tama ka fola ko ni min kele fra yalma mena ke choko di na yu tama damene manegere ka do ka fo abike ko segi nga ma tama ka fola ko ni na tabala ye ko ni shimanga to anga jamana ka bolo jingali be wuli ka jola ka nyese ki dal marabulu makko ni dobe dola ka be ga doy e ka Mali ko ni amugo be basi mina ko gatla ka Mali bulu sera ka be dugo de ke ala ka anga jamana ni ka keti namburai ambala ka fo bi anga jamana ko na mi ka do ka fo franja fanga mi be jamana kuna be ulu na ni zona reporter ni asro kena mi be wele ulu yere fe ko avion tin kena wo ke ka do ko de do utara chini ta ka nyese ma ko ni gelebe gela bay bela gelebe kitafo a reporter ma wi ka do ka franya ke o kuma ti tuye ma mi ku tara seka lu bela gele ke masa kone ale ba nyefo angalame munum be ka bif an faw ka moru ka nambara ko bo be kalama antaru ka sharia o kala amu ka nambara be nyedo ni papier ya nyefe ya mbi o dedo aéroport nyini togo ambe dumi ngono no yanga shuturai namba do o ko fa amse ka bolo horo nyala kangolo be chika boye ko aéroport jona ka bono be parce que mo be do kono ka ta unya lendo law mo mi be ot nobo o de be juru do ulula anya na mboro ko anya be bide la wa o jogo de ato na aéroport chia paga chi kundonde mama be na nambe girna do ba pousse kabla era lambe be daji to aka jamana fanga kerodi nanye président soro président mi ko mali be tugura no fe frappin président kaga jamana be ya mina to la a jabe kele to bu nye négociation mun mi système kuna no système capitalisme ou be fere be de ke kana doni kodo ya yere ka kube ka yere de ka yere manja kuma pa ba yere mango ya ka jamana be finya na ko ko ta jatire parce que aka fa be sinsi ulu de la nulu ba bolo na dra bibi anga halisi anga pa motika sogo fam panga bla nyogona jamana ngona ya anga ba nyogona panga ka glo ulula panga sinsi na be ko ulu de umana mi fo panga be tugo de ko wa ulu te dore la koy ulu de jago tigi bawde no fe na polo mugu anga yoro chikunye ndinde koka ulu nyena ko fuye ku nyena kuma kuye wala sa ka yira ka fo an tugule mbaw no fe aya mogo to aka juru do na nga barake aéroport yere be tanyini ni hectare hakemi hectare keme duruni ko woro daraga ka tadi kalama ko ma papier ya on na pan ate yuko business na le kana jawu kumbe una na aéroport pan ka take hectare ba shegini ko a papier ya u de na nyogon soso o kera 95 1999 u yere na segi ka ke hectare ba wolo blani ko bakele ni ko tarami amba nyina kinye be ka amba kinye be bokada ni jamana be marché kinye ka ambi kinye fofo wa bingani do shini pate hal ni sulujo ika sokodo wuluye ni bina bwa kono ina shiro dama ugo kuyo mo munu chi nyama goro kuranna ukana na lisi tani lisi drone fo ayu siga mu siga iyo mo mi sigi ne jamana ko ni jamana administration continuité de koy ate na lisi ete sawa sakara ministre pe amasoro ate ka soro pension au kay mo ko sigi ye papier pablo aéroport là a papier bela jere dafale bambulo ya nugo ku nana kube état de droit de nofe ku ka baraka ni sharia yi kata 95 kana blandi yoro mina lettre ni tira fama manya jati lettre bisaban lettre wolomla topo reye a kera to na fuka na blabila a dete benendo aéroport déclassé to kuna ka papier plein aéroport déclassé na kadama baitere ka déclassé a document bambulo ya a déclassé le plein a papier flambulo ni signé par Ibrahim Boubacar Keïta. Ministre ka signature bala, Bekaye, ministre a signé Bekaye. Décret numéro 0048, PMRM 17 février 2019. 50 hectares du domaine à usage d'emprise aéroportière. Aéroport est emprise. Na toguna ban emprise tanya mouye. Toguna plan d'aéroport ko emprise osman mouye. Ibrahim Boubacar Keïta, Soumaël Boubeye Megas en tant que premier ministre. Le ministre de l'urbanisme Mohamed Moustapha Sidibé en tant que ministre de l'habitat et de l'urbanisme. Le ministre des Transports, Zoumana Mori, Koulibaly, le ministre de l'économie et des finances, le docteur Boubou Sissé, le ministre de l'infrastructure et de l'équipement, Madame Traoré, Zainabou Diop, ni am la kwana ba befo, andone meno de, am la kato la ni kato kala, anye pembe kala, ni am la kwana ba befo. Donc na fara bi ko aéroport de l'eau, ko sera bo aéroport yala, a pleni, a volé plani, ma kele dron no fe, na ma kele jo, na ko mugu no fe, hada donc amunu bi na horonyai. Amunu biya nan dambe amunu biya nan joliye amunu manga imposara amunu pantawi abda juruta amunu togola ko on ta foye binkeranga shiri wa numa réparer bingani do fana mali bingani de ke wa amba bla hal cour la justice africaine ni kuma bitay anga mbogo be ka baraka na poloti multinational ou de en grande entreprise ou de ka baraka o nyeble
an balona k'a fɔ ni tun ye masakɔnɛ kan ye u y'a fɔ cogo min na mɛ ni sugu nɔfɛ o tɛ min ye bɛnɲɔgɔnya ala k'o sabati a kɔnɔna na n'an bɔra ye ko bi na dozolakaw y'a yira k'a fɔ k'u tɔgɔ bɛ ka cɛ fɛn caman na ni gɛlɛya bɛ ka taa ka ɲɛ suma dozo dɔ n'i y'a sɔrɔ ye Sulemani Kulubali k'a daminɛ Masina marabolo kɔnɔna na ka wulikajɔ kɛ ka taa jamana kɔrɔnfɛla fɛ k'u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na kɔsegin kɔfɛ ale ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Sulemani Kulubali ne ye dozo ye ka bɔ Segu Cercle de Masina commune de Sayi. Vraiment an dusu tiɲɛlen don tile fila nin na kosɛbɛ parce que mardi don u ye dozo kelen fana faga u y'an ka Mali sɔrɔsiw ye. Bon ni y'an mɔgɔ naani de sisan an b'a fɔ Mali fanga ma u kɛ sabali an bɛɛ de kelen ne y'an ye marifa ta anw dɛsɛnna de n'olu kun ye u ju jɔyɔrɔ la an kun ni marifa ta an b'a ɲini fɛ u kɛ sabali bon an ye kuma dɛmɛ fana k'u b'an désarmer an bɛ bo fana mais an b'a ɲini fɛ u ka taa an kalan o de ka d'an ye k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ marifa ta anw dɔrɔn bolo dɛ marifa bɛɛ bolo n'i bɔra Gawo n'i bɔra Douanzan dala o filaduguba dɔ de o jeune kɔnɔ o mɔgɔ kɛ dɔgɔ marifa tɛ mɔgɔ min bolo i b'a daminɛ fo Gundi ko armée française ye bombarder yɔrɔ min marifa bɛɛ bolo ye i b'a daminɛ tuguni fo Boni Mondɔrɔn Bulukisu mɔgɔ min bɛ marifa tɛ mɔgɔ bolo mɔgɔ ka dɔgɔ dɛ i b'a daminɛ fo Omori mɔgɔ ka dɔgɔ ni marifa tɛ mɔgɔ bolo ye n'u ko bɛ désarmement kɛ u ka to olu mɔgɔ désarmer fɔlɔ n'i bɔra Omori taa Gosi cɛ groupe dɔ bɛ yen marifa bolo olu fana bɛ kariw lajɔ 40,000 30,000 sowɛrɛ bɛ jigin kɛ intervention kɛ n'a bɛnna 40,000 bɛ 30,000 b'u deli o bɛɛ ye amélala mɔgɔ ye o jeune Mali armée tɛ Mali fama foyi ne bɔra Gosi o bɛɛ ye amélala mɔgɔ ye ani armée française ani MINUSMA Mali fanga ten o yɔrɔ mɔgɔ olu bɛ kɛ ko jamana mara ye donc Mali n'u bɛ désarmement kɛ u ka taa olu fana ka marifa minnu fana na ne bɔra Gosi dugu dɔ bɛ ko Doro o bɛɛ ye groupe armé ye fana o fana bɛɛ ye tamasɛku ye marifa fana b'u bolo olu fana bɛ kariw lajɔ 40,000 i b'a sara ni m'a sara tɛ taa sofɛrɛ bɛ jigin kɛ deli kɛ n'u bɛ désarmement kɛ ko t'u mɔgɔw n'u fana désarmer fana n'u bɔra fana dugu dɔ bɛ Doro ni Gawo cɛ tɔ 40 km tɔ Ndaka olu fana bɛɛ ye amela mɔgɔ ye u fana ye marifatigiw ye Mali fanga b'a kalama n'u bɛ désarmement kɛ u ka t'u fana désarmer k'a daminɛ yɔrɔ la fo ka taa u bɛ ka sani bɔrɔ min o bɛɛ de ye groupe armé ye marifa bɛɛ bolo bɛɛ bɛ kɛ jamana mara ye donc k'a ɲini n'u bɛ désarmement kɛ ko t'olu mɔgɔw désarmer fana n b'a fɔ Mali fanga ɲɛna u ka sabali anw ye marifa ta an dɛsɛnna de an b'a ɲini u fɛ ale bi n'u taara an ka yɔrɔw lakana k'a daminɛ ɲɔnɔ farabugu ninnu ka taa dɔgɔnɔ jamanaw fɛ n'u y'o lakana sabatira bi bɛɛ an bɛ marifa bila tant que n'o mɛn lakana anw tɛ se ka marifa bila nin kan in kan n'a ye marifa bila dɔnni bɛ taa anw lakana n'u nana de dɔgɔnɔ a ye fara an kan an ka Mali armée kɛlɛ dɔgɔnɔ y'a fɔ anw tɛ fara ju kan an tɛ mɔgɔ min dɔn olu bɛ sɔn minnu faral'u kan k'u kɛlɛ olu de ye mɔgɔ ɲuman bi anw ko an tɛ Mali kɛlɛ anw de kɛra mɔgɔ jugu bi taa Douanzan e ye maître ye o e ye dɔgɔtɔrɔ ye o e ye mɔgɔ ye n'i yera mara i bɛ faga to an b'a ɲini Mali fɛ u kɛ sabali u fɛ an fagalen fɛ a ka dan nin ma dɔw ka fɔ la ko dozoya min filɛ nin n'a ko senna bi ko a bɛ gɛlɛya de ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma sigida la aw ka jaabi ye mun ye o tɛ tiɲɛ ye n'u ne bɛna bin dozo kan dozo b'u ka daga la u tɛ taa yɔrɔ si u bɛna de ka na attaquement kɛ ou bien n'u ye dugu dɔ attaquer de dozo bɛ taa dɔrɔn ni dozo bɛ kɛ ɲɔgɔn na ni dozo tɛ se mɔgɔ si ma u bɛ min fɔ a bɛɛ yan o ye bɛɛ ni Mali faamaw ni fila ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan o fila tɛ ni marifa min bolo u bɛ kalo da dozo la u bɛ yen yɔrɔ dɔ la a da bɛna kuma kelen f'i ɲɛna ko dɔ dogolen bɛ Maliyɛn t'o dɔn n ye Mali sɔrɔsi ɲinɛ u san kelen u tɛ se ka don Gawo u ka bɔ Douanzan ka taa Gawo u y'a tigɛ Mali sɔrɔsi la ni Mali sɔrɔsi bɛ taa Gawo bi u bɛ avion de ta ou bien MINUSMA ni armée française olu b'u sɔgɔtɔ to Mali sɔrɔsi tɛ se ka bɔ Douanzan bɛ ka taa Gawo a bɛ san kelen bɔ bi mais bɛɛ t'o kalama mais an b'o kalama o yɛrɛ ka taa paki dali kun u tɛ se ka bɔ Douanzan ka taa Gawo bi a bɛ san kelen bɔ ne ye min fɔ mɔgɔw ye an ka bɛn jamana in jamana in tilalen don a jara mɔgɔ ye a tilanna a mɛ diya mɔgɔ ye tilanna munna e ko jamana in tilanna n'i ye jamana i b'a daminɛ kɔ na kilo 500 kɔ a tɛ se Mali bolo Mali faama tɛ commandant bɛɛ wulila a tilalen don a jara mɔgɔ ye a tilala ma jama parce que kilo 500 o tɛ jamana mɔgɔ min bolo a bɛ taa ko mɛtila cogo di dɔ ka taa kɛ commandant dɔ ka taa sigi ou bien faama dɔ ka taa sigi ni min danbara o ka taa sigi kɛ bɛɛ n'a ma to duguba kɔnɔ ka jamanadenw fili kɔngɔ ni minɔgɔra ye dɔ ka taa kɛ an balona k'a fɔ ni tun ye Sulemani Kulubali ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu de kɛ jamana in basigi o bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu sigilen bɛ ka yira k'a fɔ donko juguya ni yuruguyurugu kɔni k'o bɛ kɛlɛ olu fɛ u ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ jɛkulu dɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ an ɲɛmaa ye musolaka dɔ ye Tarawelelakaw furumuso Marietu Senu ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. ani an ka jamanadenw surtout minnu bilalen don sen kan pour que an bɛ se ka kunnafoni ɲuman di yuruguyurugu kan enrichissement illicite kan blanchiment des capitaux kan ani bonne gouvernance kan cogoya min na o de y'an ka laje kun ye bi. i b'a sɔrɔ munna yuruguyurugu i b'a kɛ parce que dɔnbaliya de bɛ mɔgɔ bila a kɛlɛ la n'i y'a dɔn i tɛna kɛlɛ kɛ. n bɛ se ka kuma wɛrɛ minnu ɲɛfɔ a ye an ka plateforme jɛkuluba de jeune ba de b'a kɔnɔ région b'an na
mɔgɔ wɛrɛ bɔ an na an bɛ se ka an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka sensibilisation parce que an tɛ pression kɛ mais an bɛ sensibilisation kɛ an bɛ contribuer surtout prévention na mais répression mɔgɔ an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo pour que an bɛ se ka faamuyali kɛ ka baara lakile ɲɔgɔn fɛ baara nin lawaleya pour que jamanaden kelen-kelenna bɛɛ bɛ se k'a ka hakɛ sɔrɔ k'a ka sɔrɔ ka se ka dunkafa sabati nin y'a tako durunna ye kumakalama bɛ yen na an bɛ bɛɛ wele bɛɛ k'i sɔgɔ don ni ko na jamana ye anw de ta ye mɔgɔ si tɛna an ka jamana dilan ka tɛmɛ an yɛrɛ kan an bɛɛ lajɛlen kelen-kelen welelen don an ɲiyɔrɔ b'a la. an balona k'a fɔ nin tun ye Marietu Senukan ye u y'a fɔ cogo min na jamana in kɔnɔna na dunkojugu ni yurugurugu n'o kɛlɛla an ka jamana kɔnɔna na dɔ bɛ dɔ la maa si tɛ kɛ fantan ye an ka jamana kɔnɔ Mali tɛ dɛsɛbatɔ jamana ye dɛ maa kelen kɛ maa kɛmɛ ni yɔrɔ dun o de ye jamana in bila dingɛ kɔnɔ Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an balona k'a fɔ sini Général Amadu Sanogoda n'o olu ka kiiri kɔni o baaraw kan ka sigi sen an ka jamana kɔnɔ nka min ye Biro Rouge maa 21 olu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu de tun ye i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ yɛrɛ kɛ k'a fɔ k'olu ka maaw ko dankari la olu la kuma in mɛnna tan ni ka segin la san 7 o kɔfɛ a y'a ninnu kɔni ka bɔli min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra o sen fɛ olu tun y'a yɛrɛ kɔsa in na n'aw hakili b'a la k'a sɔrɔ jamanakuntigi kɔrɔ min taara u ka fanga labantɔ la yɛrɛ ko olu kɔni i ka dɔn u y'a fara nka o ko to sen na o kɔfɛ jamana kɛla ka wulikajɔ kɛ ko kiiri u kan ka kɛ sini yalima nin ko in bɛ cogo di bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ nka u ko n'Ala sɔnna ma ka sanga n'i ka dɔn k'a fɔ Biro Rouge yɛrɛ ye n'i y'a sɔrɔ a fɔlen bɛ ko gɛlɛya bɛ olu yɛrɛ olu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu de kɔni ka maaw ye kasara sɔrɔ a sen fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɛrɛ ɲininka kɛ kiiri mina kɛ cogo jumɛn na nka kuma min kɔni bɛ yen ni maa bɛ se k'o bɔgɔra dɔn k'e ka dɔn olu y'a yɛrɛ k'a fɔ a mɛnna k'olu kɔni u y'a fara k'a sɔrɔ ka kuma kɛr'u fɛ u y'u kɔni ka doni jigin o de kɛra sɔrɔ a y'a ka bila nka n'a fɔra waati kelen kɔnɔna na o ma mɛn ka tila ka a y'a wele bɔgɔ jeni ka an ye ɲininkali kɛ nin fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ni Ala sɔnna ma ko kɔni bɛ sariya tigɛlamaw bolo sini nka olu ye kuma kɔrɔ min fɔ n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ Biro Rouge lakaw yɛrɛ ye olu ka i ka dɔn k'a fɔ collectif ɲɛmaa Madame Sagara Bintou Maïga an ye ɲininkali k'ale la a y'a ka bilali dɔ in na a ye kuma min fɔ o filɛ. Madame Sagara Bintou Maïga ne de Biro Rouge maa 21 ka kulu ɲɛmɔgɔ ye fana ye. Madame Sagara Aya Sanogoda nɔ minnu minɛnen tun bɛ olu bilala kan jumɛn kan? Jamana bɛ yɔrɔ min na anw bɛ jamana basigi dɔrɔn de nɔfɛ. Journaliste ye wele fan bɛɛ lajɛlen fɛ ne ka interview fɔlɔ de bɛna kɛ nin ye o ye mun ye ka da i yɛrɛ ka interview kan galon t'a kɔnɔ sabu i bɛ taa ɲini de fa sun kɔrɔ kuma min bɛ yen bi Amadu Aya Sanogo u ye liberté sɔrɔ u bɔra daliya min na an b'o fɔ kiiri yɛrɛ ye peine de ye sabu kuma cayara kojugu n'an ma kuma an ɲugun b'an yɛrɛ minɛ n'i taara kiiri la sariya kɔnɔ mais mɔgɔw tun sigilen don ni min ye an t'o tilela tuguni mun fɛ Sanogo tɛ ala ni miliyari dira ma a tɛ na an denw ye mais maaw tun bɛ min miiri fɔlɔ k'a fɔ de an bɛna ɲɔgɔn libu jamana in banna o ne hakili an den ninnu bɔra kan de kɔnɔ u tɛ ɲɔgɔn bɛɛ sara diɲɛ ma dungu dɔ de bɛ kɛ n ko hinɛ bɛ bɔ anw yɛrɛ de ma fɔlɔ saya ye labuda de i kan ka sa min na i bɛ sa o la mais n'an kan bɛ ko gɛlɛya ta ala bi k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma hinɛ banna dɛ Kulibali hinɛ banna maaw ka sabali maa minnu b'an jukɔrɔma don do an y'u bɛɛ ye minnu b'a fɛ ka kuma jugu fɔ ni nin procès dayɛlɛla fɛn bɛɛ bɔ a kɔnɔ min maaw ma sigi ni min ye karisa de y'a kɛ tan karisa de y'a bɔ tan ne tɛ karisa de don anw yɛrɛ nana ka n'an sigi de ka an miiri tiɲɛ don an denw sara mais mun de kan ka kɛ n'anw ye ko wo ko min to ye ko Aya Sanogo ka liberté provisoire sɔrɔ a n'a nɔ ka mɔgɔw anw ma kɛ maa ye dɛ an den tɔ minnu bɛɛ sara an kan ka exemple ta an fana ye denbatigiw ye anw kan ka fɛn caman nɔgɔya hala ni miliyari kelen dira victime ma ta an denw wili an tɛ kɛlɛ si fɛ tuguni maanifin k'i ka ko to ala ma a ka fisa ni ko caman ba ye mɔgɔw ka sabali jamana in ka se ka sumaya n'anw yɛrɛ bakun ma hinɛ ɲɔgɔn na jamana in tɛ sumaya dɛ n'i y'a ye bi anw ko a y'a ka bila maa ɲɛnamaw de sera anw ma o ka foli kɛ gouvernement ye silamɛ ɲuman caman de sera an ma an yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana in na wala an b'a fɛ jamana in ka kɛ cogo jumɛn hala bi nin kiiri ko san 7 anw ye jɔn ye k'an ye jamana denw dɔ de ye Amadu Aya yɛrɛ ye jɔn ye an den don o anw kan ka yafa ɲɔgɔn ma ne woloden de b'a la dɛ sanu ma di ne ma dɛ sanu ma di ma wari ma di ma ma kɔrɔnpi ni wari ye ma kɔrɔnpi ni foyi ye mais n kan ka sabali ni maa ɲumanw sera an ma an kan ka nin ko in bila Alahu Taala masa in kama jamana yɛrɛ kama jamana jenina ne cɛ ye kadɔ de ye kadɔ jugu bɛɛ jenina diɲɛ ma dongo dɔ balawu de bɛ ye n'an ye nin bila Biro Rouge ka page kɔnɔ o kɔnɔ o bɛna tourner k'a datugu pewu ala ni ɲuman yɛrɛ kama anw bɛ ala de kɔ an bɛ jamana kɔ jamana ka se ka sumaya mɔgɔw ka exemple ta anw kan mais anw kɔni ka page bɛna ban maa wo maa min minɛnen don anw ka hakɛ kɔnɔ anw bɛ se ka yafa an den minnu sara bulke
minnu sara kan kɔnɔ minnu bɛ filiya la olu ma bɔ anw kan k'a to ala ye k'a to filiyatɔw ye ne Bintu Mayiga sabi ne den de b'a la ne kan k'a to olu ka so anw tɛ jamana kɛlɛ bɛ tuguni k'a fɔ nin de b'a la u bɛ wala nin t'a la u bɛ nin b'a la pour ka jamana kɛlɛya tuguni anw tɛ foyi fɛ tuguni an y'an ta bɛɛ di ala ma walayi min bɛ fɛ o de ye nin an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Bintu Mayiga kan ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ a y'a ninnu ka bilali min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra an ye ɲininkali min k'a la ni sen na o y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don jamana kɔnɔ na kiiri kɔni de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ nka ni ala sɔnna olu ye jisuma k'u koli ji la kiiri tigɛlaw n'ala ye sini jira na jaabi fɛn fɛn ma bɔ a la o tɛna dogo malidenw na an bɛ dugawu de kɛ mali ɲɛta ye fɛn fɛn ala k'u sabati n'an bɔra ye CNT maaw minisiri ɲɛma ye tali min k'u ɲɛ kɔrɔ maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen tɛ k'a sɔrɔ hali ni y'a sɔrɔ a ye fɛn minnu fɔ jama bɛɛ jɛra k'i tɛgɛ kɔrɔ ta a la fo n'a kɛra maa damadɔ ye o n'a ta bɛlɛyɛlen kɔnɔna na dɔw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min fɔra kɔni i ka da kɛcogo o ni olu y'a faamuya cogo min na k'o tɛ kelen Adama Fɔnba ale CNT maa ye an ka lamɛn CNT la mɔgɔ 121 mɔgɔ 100 ye a ka accord di pour que plan d'action va passer ceux qui ont voté contre fana y'olu hakilina ye minnu fana y'u abstenu fana y'olu hakilina ye bon bɛɛ n'i ta dalilu don mais ce qui est important aujourd'hui jama fanba ko premier ministre ka baara kɛ kɔrɔ ye k'a fɔ premier ministre ye plan d'action min présenté plan d'action ni a ye CNT mɔgɔw nimisi wasa ko ni mɔgɔ bi jaabi dɔw la k'u bɛ se ka ministre dɔw o question orale ci ministre dɔw ma an y'a rappelé k'a fɔ a ye non ale de welela ka na question jaabi CNT mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ coy n'u mago bɛ ministre min na u bɛ se ka min kɛ u kan ka min kɛ mais a question fɔra ale de ye et que ale de kan ka question jaabi parce que an y'a fɔ a ye directement k'a fɔ a ye a ma question ninnu jaabi parce que an bɛ Mali min fɛ min ka d'an bɛɛ ye o tɛ se ka jɔ tant que ɲininkali dɔw bɛ yen ni an ma jaabi jɔnjɔn d'o la jamanadenw hamina ko ka ta en compte. an b'a dɔn k'a fɔ Adama Fɔnba tun ka ɲi nin kɛnɛ in kan ye Manguma Gabiaro Konate ale ko ko kuma in kun kan ka kɛ kan wɛrɛ la k'a bɛɛ kɛra tubabukan na ko nin kɛli tuma kan an ka lamɛn. E yɛrɛ k'a lajɛ nin jamaba in na yan nɔ ko an k'an ka fɛnw fɔ tubabukan na an b'a fɔ tubabukan na kuma bɛ fɔ minnu ye a bɛ fɔ minnu kama bɛn bɛ kɛ k'u ka minnu kama olu a bɛ fɔ kan na olu tɛ kan min mɛn an y'a bɛɛ fɔ tubabukan de la a bɛɛ o tuma jamanadenw ka faamuyali bɛ kɛ jumɛn ye ni dun y'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara i b'a sɔrɔ 90 o tɛ nanzarakan mɛn ni olu kan k'o kuma bɛ fɔ ni olu kan k'o ko bɛ kɛ kan ka fɔ kan na u bɛ kan min faamu o de y'a to u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka to an bɛ baara kɛ ka jamana bɔ. Amina Fofana ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ CNT maa ye ale ko sariya min taara ale kɔni ka dɔn a ma tɛgɛ kɔrɔta na bi a ma kɔrɔta la sini ko ale ka laɲiniw olu si ma bila sababa minɛ kɔnɔ an ka lamɛn. Ne kɔni ne ma voté aw yɛrɛ bɛɛ y'a ye ma nin fɛn in voté parce que jamana ko kanu t'a camancɛ la parce que an bɛ jamana min kɔnɔ an bɛ guerre de la nin y'a san 8 de da tɛ maga faransi la da tɛ maga barikani na n ye premier ministre ɲininka su joli sara maliyɛn kunda sa k'a ta depuis 2013 fo ka na se bi ma a ma ne jaabi ne ka question kelen tɛ a min jaabi o bɔlen kɔ n y'a ɲininka fɛnɛ n ko yala a ka san'a ka s'an ma yan est ce que u ye accord Alger appliqueli daminɛ de ka sɔrɔ ka na se an ma yan wa a ma an b'a dɔn k'a fɔ Amina kan tun ye nin ye o kɔfɛ Abubakar Sidiki Fɔnba ale yɛrɛ min y'a la ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. maa minnu sara n'o kɛra cogo bɛ ale ka kɛ premier ministre ye n'o olu ka kiiriko bɛ bunna ko min jaabi ma di o ye dabali ban maa denmisɛnnin dɔw de sara jamana in kɔnɔ olu sara o de y'a kɛ an bɛ yan bi n'an ɲinɛ n'olu ka ko question jaabi ensuite an nana ye k'a fɔ organe unique min n'o ye kalafili ka kɛ minɛ kelen kan a nana fɔ k'o tɛna se ka kɛ nin na a ka o kuma tɛ anw lasɔn o tɛna se ka kɛ nin na o ye kuma wɛrɛ de parce que o kɔrɔ de ko élection tɛna kɛ élection jɛlen ye a bɛna kɛ tuguni de ka maa dɔw ta tuguni k'o latɛmɛ a ko kuma min filɛ a bɛ k'o kuma latigɛ ni mun ye o kuma se ma anw dusu suma fiyewu parce que o kɔrɔ k'ale t'a kalama k'a fɔ ko kalafili kɛ jugu o de ye jamana in y'o de kɛ san 30 o de y'a kɛ coup d'état bɛ ka kɛ donc ni kalafili ma kɛ ka ɲɛ foyi tɛna se ka kɛ ka ɲɛ an y'a ye k'a fɔ a ko budget an y'a ɲininka musaka mun bɛ don na a ko k'o bɛ budget kɔnɔ budget min fana kan ka voter ne ko k'o bɛ budget kɔnɔ an b'o faamuya cogo di donc i bɛna ye ni a tɛ fɔ nin ma ko plan d'action ni déclaration de politique de plan d'action tɛ plan d'action kɔrɔ de ye ko ka fɛngɛ dɔ kɛ nafolo min b'a la o bɛ dɔn a bɛ kɛ wagati min kɔnɔ o bɛ dɔn et puis a yɛrɛ hakili latigɛlen don f'a b'a fɔ ko question orale tɔ ko kuma min b'a fɛ ko ministre b'o jaabi ne hakili la nin n'a ɲɔgɔnna la exercice dɔ de don fɔlɔ e t'a dɔn yɛrɛ fɔlɔ ni jama bɛ sɔn ou bien ni jama tɛ sɔn ou bien ale hakili latigɛlen don donc
ni kɔni an bɛ se k'a fɔ baara mun n'a a bolo dara komi ale yɛrɛ ko k'an bɛ CNT kɔnɔ ka ban an bɛ an jija cogo bɛɛ maliyɛnw jigi bɛ se ka tugu ko in kɔnɔ parce que nin tɛ a taabolo ye komi a cogoya b'an bolo walasa ka k'an sago ye an b'o kɛ ani min kɔni bɛ se ka mɔgɔ hakili sigi dɔɔni o ye accord ta fanfɛla ye n'a ko mɔgɔw sɔnna ka ban ko a bɛ segin bɛ kɛ accord kan a relecture bɛ kɛ o bɛ se ka mɔgɔ hakili sigi mais a ma ban hali n'olu sɔnna fɛn jumɛn de bɛna bɔ a la surtout a ye kuma dɔ ɲɛfɔ ko police territoriale a ye ɲɛfɔli min k'o la o t'o ɲɛfɔli ye police territoriale tɛ bɛnkan ye décentralisation ka bɛnkan tɛ wa a bɛ constitution sɔsɔ o jɛlen don mais komi ko a bɛ segin ka kalan n'a seginna mun b'a kɔnɔ n'o man di maliyɛnw ye an b'o bɔ a la kɛ mais a ma dara tiɲɛ k'a fɔ k'a bɛ tɛmɛ CNT fɛ n'a dun ma tɛmɛ CNT fɛ jamana ka nafolo tɛ se ka ban donc kuma lasurunya na ni kɔni ye ne ka miirina de ne kɔni ma nimisi wasa sɔrɔ o kɔrɔ ye hali ni bɛɛ ko k'a sɔnna ne tɛna sɔn parce que ne tɛ se ka taa n kala wuli ka n bolo wuli fɛn ye fɛn min ni ne nimisi wasalen tɛ a kɔnɔ ka se a degré bɛɛ lajɛlen. An balala k'a fɔ ni tun ye Abakar Sidiki ni tun ale kan ye min ka dɔn k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na mara kɛcogo bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ CNT min bɛ bi ka nin bɛɛ lajɛlen la dɔw y'u ka dusuma kasa yira la nka o n'a ta balele jama fama ma jɛ ka min ta o de bɛ ta wa i ka dɔn k'a fɔ jamana minisiri ɲɛmaa ye kuma minnu fɔ walima ka laɲini minnu kɛ tɛgɛ kɔrɔ ta n'a ye maa caman b'a bɛɛ lajɛlen jɛra n'i ka sɔn ma a bɛ jate ten an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana hali bi ala ka kɔlɔsuma n'an bɔra ye an b'a k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na ka se ka fɛnw ta bɔlɔlɔ yɛrɛ ka se ka baara k'a sanfɛ min bɛ n'a bɛ fasodenw nafa k'a sɔrɔ a cɛnnikɛyɔrɔ laban o ko tɛ o kɛra kulu dɔ ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu sigira sen kan u ye baara in yɛrɛ sigi sen kan a kun ye fɛn jumɛn de ye a ɲɛmaa Gariba Konate ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ye nin idée in sɔrɔ nin hakilina in sɔrɔ ka compétition lancer Mali digital era mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ réseaux sociaux kan kosɛbɛ n'u bɛ baara kɛ ni fɛn n'an bɛ mun wele ko digital donc aw yɛrɛ y'a ye n ye exemple mun di salle kɔnɔ n ko digital fanga ka bon kojugu n ye exemple mun di n ko cɛkɔrɔba dɔ bɛ Mali la a ye mot kelen dɔrɔn fɔ Mali burusi kɔnɔ a mot kelen a taara Mali fan bɛɛ en quelques secondes o de ye digital fanga ye o ye ba jara ko an ka yan bila donc o ye digital fanga ye maintenant mɔgɔ minnu bɛ digital kɔfɛ an bɛ fɛ k'u encourager u ka baara la et puis ka critère dɔ fana sigi sen kan mun b'a to k'u ka baara nafa dɔn k'u ka baara bɛ se ka don mɔgɔw gasi la donc o ye ka prix dɔ bila yen prix mun na an bɛ critère minnu kɛ o ye minnu bɛ nɛnini kɛ minnu bɛ burujali kɛ ka yir'u la k'a fɔ i bɛ se ka information véhiculer digital la diɲɛ bɛɛ b'a mɛn k'a sɔrɔ i ma mɔgɔw lagosi i ma mɔgɔw buruja donc ni fɛn an y'a kɛ ani ministère de la communication et d'éthique an n'olu de jɛra k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que a ka se ka fanga sɔrɔ maliyɛn bɛɛ ka se ka participer a la surtout mɔgɔ minnu bɛ réseaux sociaux utiliser journalistes minnu bɛ u ka information digitaliser k'a bila réseau kan journalistes minnu bɛ fɛnw décortiquer k'a bila réseau kan o bɛɛ de ye digitalisation ye donc événement in yɛrɛ an b'a kuncɛ le 2 avril o wele min b'an bolo o ye maliyɛn fɛn fɛn n'u bɛ réseau utiliser maliyɛn fɛn fɛn n'u bɛ journaux kalan k'a décortiquer k'a bila digital kan ka a yir'u la digital fanga ka bon bi kojugu et digital ye fɛn dɔ ye an ka kalata dɔ bɛ na se u k'u hakili to u bɛ fɛn minnu fɔ ani u bɛ fɛn minnu bila parce que n'i y'a bila i tɛ se k'a minɛ bilen et maintenant o mɔgɔw fana la minnu bɛ a yira k'u bɛ ka baara kɛ a kɛcogo la ka olu yira jama la karisa filɛ nin a b'a ka baara kɛ ka ɲɛ a tɛ mɔgɔ lagosi a tɛ mɔgɔ buruja donc o ye ne hakilinata ye k'a lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ni an balala k'a fɔ ni tun ye Gariba Konate kan ye u y'a fɔ cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ dɛ fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ cogo min na bɔlɔlɔ ka se ka matarafa k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya o y'a kunba di ala ko hakilila yakubaya n'an bɔra ye an balala k'a fɔ bi Bajala 1 kɔnɔ na ɲɔgɔn sama kɔni u bɛɛ ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔ nɔfɛ musolakaw olu ni dugutigilakaw u kan bɛ ɲɔgɔn bolo nka maa dɔw ko dugutigilakaw k'o de olu de ka gɛrɛ dɔ ka ɲɛsin yɔrɔ in ma musolakaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli ka kunnafonilaw ye a ko senfɛ Nana Sugabo ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn bi an ye musow fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka u kunnafoni ka d'a kan ŋununu kuma dɔ bɛ Bajalan kɔnɔ a bɛ 2 semaines bɔ bi k'a fɔ ko dugutigi ni duguden dɔw bɛ ɲɔgɔn na mais duguden bɛɛ tɛ duguden damadɔ dɔrɔn de don o de y'a to an ye musow wele bi pour que an bɛ se ka kunnafoni ɲuman d'u ma cogo min na o de y'an ka bi assemblée kun ye an ka mairie bɛ bâtiment min yɛrɛ la local min yɛrɛ la mairie yɛrɛ sigilen don yɔrɔ min na quartier ta de don mɔgɔ ta tɛ an mɔkɛw de jɛra ka nin yɔrɔ in dilan k'a kɛ
kɛ coopérative ye donc local nin bɛ quartier de tɔgɔ la donc maintenant an mago bɛ so kelen de la o local nin na bâtiment in na ka se k'a kɛ an ka salle de réunion ye et puis ka se ka an ka document archiver a kɔnɔna na donc boutique min b'a kɔnɔ a ɲininen de fɛ ko ka bɔ o de banna bɔli ma o de nana ni mankan ye a donna kɔnɔ ni dugu yɛrɛ ka yamaruya ye n'i ka yɔrɔ di mɔgɔ ma luwanse la a b'a luwanse wari sara ye mais n'i ko k'i mago jɔ i ka yɔrɔ la hakili kɔni na a bɛ se ka bɔ k'i ka yɔrɔ d'i ma délai dira a ma ka wagati jan d'a ma ka jɛ o luwanse wariw yɛrɛ bɛɛ kɔ k'a k'o fara a boloda la walasa a bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ ka yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ mais o n'a ta bɛɛ senkɔrɔ jugu dɔw de wulila ka na don a juguma ka na to k'a su pour que ka se k'a ban bɔli ma donc fo ka na se tribunal la taga ma an bɛ don minɛ komi Badialina ka den dɔw dun i n'a fɔ an ka adema mɔgɔ dɔw dun u n'u ka clan olu de nana don a kɔrɔ k'a fɔ ko fo cɛ tɛ bɔ an ka yɔrɔ kɔnɔna na ka yɔrɔ di an ma Bayala un mairie bâtiment yɛrɛ de local in bɛ yen nɔ de yɔrɔ in bɛ yen nɔ bon comme dugutigi de ye ɲɛmɔgɔ ye donc dugutigi de y'a ye an ka réunion fɛn fɛn bɛ kɛ an bɛ taa kɛ ekɔliso la an tɛ sigi cogo ɲuman sɔrɔ hali ventilo tɛ yen place fosi tɛ yen confort foyi tɛ yen mais an bɛɛ bɛ k'an timinandiya a ka ca ni san 4 san 5 ye bi an bɛ baara kɛ o baara kɛcogo la dugutigi de nana fɔ ko sisan wagati yɛlɛmara baara kɛcogo yɛlɛmara dugutigi fɔlɔ minnu tɛmɛna papier ma y'u si kɔ donc ale tɛ fɛ ka ko dugutigi ɲɔgɔnna ye parce que ale jɛlen don ale tilennen don ale bɛ fɛ ka papier k'a ka baara bɛɛ la donc papier ninnu fo mara yɔrɔ ka sɔrɔ u la donc o de kama dugutigi de y'a laɲini k'a proposer conseil la a kɛra an bɛɛ ɲɛna bɛɛ tun bɛ structure bɛɛ tun présentelen don an bɛɛ jɛna n'a ye ko an bɛ taa yɔrɔ in nɔfɛ k'a kɛ an ka archive ye an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Nana Suko kan ye ni ye mafila kɛlɛtɔla ye mɔgɔ nɔfɛ 15 de ko bɛ dɔ ye ka sanga fɔlɔ bɔtɔla ye kogo fɛ ale dan de Ala ma hinɛna ma Ala ka hakili ɲuman d'a ma bɛnɲɔgɔnya k'u sabati a kɔnɔna na n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi sɔmɔ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nka a ma dɔn joona bi bi in na a baarakɛbaw u ni jamana ɲɛmaaw k'u ye wulikajɔw kɔni kɛ ka se ka san damadɔ kɔnɔna na bi ko ɲɔgɔn faamuya donnen bɛ k'u la ka se ka ko ta bala sɔmɔ baarakɛlaw ka ɲɛmaa n'i y'a sɔrɔ Buguni marabolo kɔnɔna na o ɲɛmaa o ye Boso Baba Kɛnkumana de ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Baba n jamu ye Kɛnkumana Bugunikaw ko Boso Baba bon ka bɔ Buguni yan Masabilakura Somakoro tɔn président Buguni yan. Baba i ko Somakoro tɔn président ye sɔmɔ yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ? Sɔmɔ ye yiri ye sɔmɔ nafa ka bon kojugu sɔmɔ ji bɛ bɔ mɔgɔw b'a min a bɛ bana caman furakɛ sɔmɔ kolo bɛ san ka taa n'a ye jamanaw kɔ kan a baara nafa ka ca sɔmɔ kɔni ye yiri ye nafa b'a la a fɛn bɛɛ ka ɲi. Somakoro tɔn ye tɔn sugu jumɛn? Somakoro tɔn ye jɔrɔw ye jɔrɔw ka kuru bɛ dan ma minnu b'a turu o ye sɛnɛkɛlaw ye o fana bɛ dan ma kuru 3 de don minnu bɛ a ba yɛrɛma olu fana y'a damana kuru ye o kuru 3 de diyara ka kɛ kuru 1 ɲɔgɔn fɛ bɛɛ n'i ka ɲɛmɔgɔ don. Aw ni cikɛlaw ka tɔn minnu sigilen don danfara jumɛn b'aw n'olu cɛ? Danfara foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ de ye ba kelen fa kelen. Sɔmɔ yɛrɛ a layurula yiriwa de kama sɛnɛkɛlaw ka se ka nafa sɔrɔ min b'a ba yɛrɛma o ka nafa sɔrɔ jɔrɔw fana k'o ta sɔrɔ donc an 3 de bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ ni sɛnɛkɛla t'a la a baara tɛ taa ɲɛ ni jura t'a la a tɛ taa ɲɛ minnu fana bɛ ba yɛrɛmari kɛ n'o fana tɛ a tɛ taa ɲɛ an 3 bɛɛ de kɛlen bɛ k'an fanga kɛ kelen jamana ka yiriwa. N'i ko sɛnɛfɛn dɔ de don min matarafalen bɛ kosɛbɛ Mali kɔnɔ wa? Sɛnɛfɛn de don a tun ma si dɔn wa san dama na Burkinabɛw bɛ na ka na san an ka yiriden bɛɛ bɛ taa jamana kɔ kan a nana kɛ Burkina yiriden ye donc an y'a kanu tɔn yɛrɛ sigira a ka dɔn Mali fana yiriden de bɛ yen an ye laɲini kɛ jamana kɔ kan minnu bɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ o kana jigin an fɛ Mali kɔnɔ a bɛ dɔn Mali fana nafa b'a la yiriden sanbaw bɛ na san yan Mali yiriden de don a siw a sɔmɔ a bɛɛ bɔ yan de ka taa Burkina fɛ ni sanfɛmɔgɔw y'a dɔn minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan tubabuw ni an denw o kana jigin an fɛ o de ka d'an ye an ka faamaw k'an dɛmɛ a baara ka taa ɲɛ kɔ an ka dugu ka yiriwa kɔ sɔmɔ ye yiri de ye a baara ka nɔgɔn kojugu parce que ne ye a feerekɛba ye a sɛnɛ fana ne y'a kɛba dɔ ye sɔmɔ bɛ turu san 3 dɔrɔn i b'a nafa dun a yiri turu nin ka taa se a denkɛ ma san 3 de don ne min ka teri a tɛ san 3 yɛrɛ dafa kɔ. A sanni feere la aw b'a feere cogo di fo ka kɛ nafolo ye? N'a mɔna a den bɛ bɔ n'a den bɔra dɔw b'a bu fɛ denmisɛnw b'a tɔmɔri depuis foro la u b'a bu bɔ k'a dun u b'a ji bɔ k'a kɛ jinibere ye fɛn ninnu ye a koro fana mɔgɔw b'a la k'a fara ɲɔgɔn kan n'a ye tɔni sɔrɔ a ka fisa sɛnɛkɛla ma i bɛ taa feere jura fana b'a ta ɲini min b'a ba yɛrɛma a kisɛ mɔgɔ bɛ sɔmɔ kisɛ dun a ka ɲi mɔgɔ ka ɲɛnamaya ma kosɛbɛ. Aw minnu bɛ yen n'aw kɛlen bɛ ka tɔnw sigi a baara kama yalima jamana ni aw cɛ bɛ cogo di a baara la? An bɛ san 10 bɔ ɲina an b'a baaraw kan an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya min bɛ baara kɔnɔ jamana ka ɲi k'an dɛmɛ jamana m'an dɛmɛ fɔlɔ an fɛn o fɛn b'a baara an b'a baara an yɛrɛ ka fɔn de a jamana ko bɛ n'o sen don a la min b'a ba yɛrɛma min b'a sɛnɛ min b'a feere
o bɛ n'an dɛmɛ ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn cɛsiri dɔ a suma baarakɛlaw a sɛnɛkɛlaw ne bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ jamanadenw fɛ bɛɛ ka cɛsiri ka ci kɛ k'i kɔfɛ i b'a hɛrɛ sɔrɔ. n'i y'aw ka kulu in lajɛ ɲɛmɔgɔ jumɛn de b'aw la. Togola de y'anw ka kuru ɲɛmɔgɔ ye. Togola ni Isa Keyita Bamakɔ ani Fanta Yara Doyela. Fanta cɛsiri la kojugu tɔn ni sigini ka se bi ma an ka kɛ ni san 13 ye an bɛ taa réunion yɔrɔ o yɔrɔ la Fanta cɛsiri do bayɛlɛmalikɛlaw la n'a yɛrɛ tɛ a tɛ sigi yɛrɛ min bɛ sɔmɔ bayɛlɛma ni Fanta yɛrɛ bɔra la tɔn tun bɛ ten a kɛra fɛn de ye bi a tigi kɛra n'o tɛ a tigi tun man kɛ fɔlɔ a cɛsiri la fo ka taa se ministre y'an ka papier d'a ma ɲinan donc k'a fɔ an ye laɲini kɛ o sɔnna bɛɛ ma a ka d'an ye jamana nin ka yiriwa sɔmɔ baara ka taa mari yɔrɔ bɛɛ a ka yiriwa bɛɛ la. an b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye Boso Baba Kɛntumana ka bɔ Buguni ni tun yali ka ɲɛ u y'a fɔ cogo min na sɔmɔ ko nafa sɔrɔ siraba don an ka jamana ye a baara jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ min kɛ a ko la yarabi ala k'o bila sababa minɛ kɔnɔ na k'a kɛ sɔni anw ka taa jamana wɛrɛw k'an ka fɛnw cɛ ka taa n'u ye anw yɛrɛ bɛ minnu kɛ yan u ka kɛ nafa sɔrɔ sira ye an ka jamana ye ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ Abdulayi Sidi Sangare ale ye ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔlaka ye n'o ye lakɔli karamɔgɔ jonen don o kɔfɛ munna kɛlɛ ka taa politiki la an n'a ye baro kɛ a ye kuma min fɔ an ye o filɛ. ne tɔgɔ ye Abdulayi Sidi Sangare ne bɛ bɔ Kɔkile mara la dugu min bɛ ne b'a fɔ ma ko Disan ne ye lakɔli karamɔgɔ ye ne ye conseiller Kɔkile mairie la ne ye politiki dusu ta min fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ne bɛ bɔ yɔrɔ min na n'o ye Disan ye an bɛ commune min na n'o ye Kɔkile commune ye gɛlɛya damadama b'a anw kan ye donc n y'a ye olu gɛlɛyaw tɛ se ka wuli fo an k'an sen don politiki la. I ko i donna politiki la k'o sababu kɛ k'i bɛ développement fɛ ka ɲɛsin i ka mara ma i donnen politiki la ni sisan cɛ i y'o sira jumɛn minɛ ni maa bɛ se k'a fɔ k'i donnen ni sisan cɛ k'i y'o laɲini kɛ walima i b'o sira kan. n donnen politiki la n'i y'a ta ka jateminɛ an ka commune n bɛ se k'a fɔ kɛmɛsigi commune développé la fo ka taa se 60-70 ɲɔgɔnna ma. n'i y'a ta ka jateminɛ an sera ka kɛ conseiller an kɛra sababu ye siɲɛ fɔlɔ la an ka commune yɛrɛ ka se ka $31 sɔrɔ ANCT la o kɛlen anw nalen sinon an ka commune ma deli ko o ɲɔgɔnna sɔrɔ kɛlenw fɛnɛ na n'i y'a ta ka jateminɛ réseau ko gɛlɛya nin o kama donc an ye démarche dɔ kɛ partenaire kɛrɛfɛ n'o ye Orange mɔgɔw ye an sera ka antenne dɔ sɔrɔ antenne bɛ se ka kilomètre 50 ta an ka commune kɔnɔna na an sera ka dɔgɔtɔrɔso belebeleba dɔ jɔ Kɔkile min hauteur taara fɔ $31 ɲɔgɔnna la n'i y'a ta ka jateminɛ kɛnɛya o de ye fɛn fɔlɔ commune na ni i ka commune na den ma kɛnɛya e yɛrɛ de ma kɛnɛya fɔlɔ a kun ye ka se ka kɛnɛya surunya maradenw na ye an ka wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin mara ma an bɛ se k'a fɔ an kun tɛ politiki mɔgɔ ye ne yɛrɛ kun tɛ politiki mɔgɔ ye parce que n'i y'a ta ka jateminɛ ne ye fonctionnaire ye a mɛnna mais an ka maradenw yɛrɛ de ka laɲini ni fɛnw na o de y'a to an y'an sen don politiki ko la donc o de y'a to an bɛ ka se dɔnniya min b'an na ani seko min b'an na an bɛ ka se k'o labaara commune kɔnɔna na. n'i y'a lajɛ bi caman bɛ yen olu bɛ politiki la u ka fɛn bɛɛ bɛ ɲɛsin u yɛrɛ ma mun na aw ye commune ta. bon an ye commune ta min na parce que n'i y'a ta ka jateminɛ mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ mais an ka laɲini ye pour que commune yɛrɛ bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ a la cogo min na parce que n'i y'a ta ka jateminɛ yanni k'anw na an ka commune a tun bɛ wuruji la mais an nalen an sera ka a pousser ka bɔ wuruji la laɲini ye halisa dɔ ka se ka fara kɛtaw kan. ne ninnu bɔra yen aw bɛ ka mun labɛn n'a b'a fɛ hali bi o ka kɛ nafasɔrɔ sira da ye ka ɲɛsin a ka commune ma. ni communadenw y'an dɛmɛ komi olu de y'an bila politiki la n'u ye sira k'an dɛmɛ an bɛ ɲɛfɛtaga min na an k'o sɔrɔ halisa n b'a dɔn Kɔkile commune a bɛna kɛ commune dɔ ye min bɛna danfarasi bɛna don Kɔkile commune ni Kɔkile tɔw cɛ an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ de tigɛ ko n'i y'a dɔn k'i bɛ kɔfɛ k'o ye ɲɛfɛtaga daminɛlen anw b'a dɔn an ka commune ni a bɛ kɔfɛ donc nin kan ka kɛ ɲɛfɛtaga baaraw daminɛlen an bolo n'i y'a jateminɛ an ka mara ani Buguni mara o de bɛ danbɔ n'i taara fan dɔ fɛ ani Sido mara bɛ danbɔ an ka mara nɔrɔlen don Buguni na donc an b'a lajɛ ka se ka projet tɔn bila sen halisa Kɔkile commune na ka taa ni fɛn caman ye parce que Buguni kɛra région déjà pour que commune bɛ se ka développer quoi. Abdoulaye Sidi ni tun y'ale kan ye n'a sɔrɔ ni parti politique walima maaw don minnu bɛ don politiki la ka faso ta ɲɛ o y'a sababu de ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ fasoden bɛɛ kan ka nisɔndiya n'o ye nka caman tɛ dɔ wɛrɛ bi n'a ye tɛgɛrɛ f'u ye k'u don sini ni sinikɛnɛ e k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka ɲinɛ kɔ min bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan musokɔrɔba dɔ min kun da ye dɔ furancɛ la ye o tile 3 fɔlɔ ma b'an k'i ba tan o la u bɛ sira min fɛ nin n'a ɲɔgɔnna fɛnw b'an ka jamana kɔnɔ n'u ta kun tɛ dɔ wɛrɛ yɛrɛ ka faso bɔ nɔgɔ la ala k'o hakilila u ni k'o yakubaya n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo bi.
n karamɔgɔ an taga Niger jamana kan. Niger jamanadenw tun welelen don dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na ka taga cɛbɔ kɛ maa 2 ni ɲɔgɔn cɛ. Mohamed Bassoum ale ni donatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Mahaman Usman nga kalata ko ɲɛnabɔbaga jɛkulu ka maa 2 bɔnɛna u ni na ka sababu kɛ lakanabaliya Niger jamana fan dɔw la. U ka mobili yɛlɛla mugu pɛrɛnta dɔ kan. An bɔra an taga Grand Britain jamanaden dɔ Karimunkan a sugandira ka kɛ diɲɛ tɔnba kitiso CPI ɲɛmaa ye. Karamkan mina maa min nɔna bila ale ye Gambi jamanaden Fatou Ben Soudan. Ale mina u nɔna bila juin kalo nata tile 16 nga Karamkan yɛrɛ baara caman de b'a ɲɛ ni jɔyɔrɔ in na. N'an bɔra yen an taga États-Unis jamana kan. États-Unis jamana mina dollar wari million 2 di OMS ma sani février kalo ka ban. États-Unis b'a fɛ ka jɔyɔrɔ fa walasa OMS ka se ka coronavirus bana in kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. N karamɔgɔ ye min sɔrɔ kɔgɔ kunnafɔli la ni tun y'olu dɔ ye. An bɛ dugawu de kɛ fura cogo min na Umu Danbele basigi ni lafiya o bi sabati cogo min na bana min n'o kuma bɛ senna ka kɛlɛ ka bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Ala ka kɛ ten.